واتقوا الله ويعلمكم الله والله بكل شيء عليم لا إله إلا الله واستجب لنا لا إله إلا الله لا تخرج روحنا وبالحق أنزلنا وبالحق نزل وما محمد إلا رسول ما كان محمد أبا من رجالكم وآمنوا بما نزل على محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم إنك أنت فاعف عنا يا ربي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أو كالذي kenan begala na ko tinne ga narta ke bala ke te ne to bismillah aw kalladhi wala kumina fu moto ya marra ma min damina ala qaryatin duguga wa hiya kasro dugun khawiyatun abinedo ala urushiha abiluka qala umru temen bagango anna to jumaindela yuhyi hadhihi allah nala bin nyanamaya ba'da mawtiha abinengo famatahu allah ucengunye uzerude alle tema dugunga dugunye baitul muqaddas duwi tumamini latiguni ko chara yalla kale anna uzair kafo uzair lamma uhiya tumami uhiya nuye nam warasahu tumami nuye anyana maya kasura kungolo waliyatahu ana bombosi izaka saudani ayasuro ufin lengundo huwa ibn 40 sanatan kasura sibe sambinani kiba himarahu ayelena ga faligan fata mahalatahu anana ga yoroma bankarahu an-nas mawya kon bankara huwa an-nas alayri fanay mawkon wal manazil nam wal manazil hakaza alima mawdon mawyri fana madon fantaraqa ala wa hum afillayru bima atara ga surale nam hatta ata manzila fa nana ga duma beza huwa bi ajuzin amya tara suru musukuru bin no nyete kula maqi ada wa inna barai faqad adrakat zamanan uzair ali uzair ka wasiye faqala uzair ko ya hazi hada ya chew muso ya hada manzil uzair ninde uzair ka duyewa qalat na'am akoy ando aina uzair dumbe mi قد فقدناه أم دنينا لا مز كذا وكذا أبين لين كسبين بو فبكت بكاء شديدا مسكورين كسرا كسجلنا فقال أكو إني أزير ندي أزيري قالت سبحان الله أكو سنابي علي فإني يكون ذلك وكان هجري أزير لا تغنيسا نمنا كسلا نقولنا ناكو فلك شيء فلك أنا هكذا جعلا قال motuna anatle go andre nderefe ali bicha mai egani joko oyo kala ko qad amatani allah mi'ata an ko ala ine fa ni sanke me de gen sale summa ba'athani ko go fe ala in kunu qalat inna uzairan agogo no do uzair ko ni kana rajulan mujabu du'a akun gera mai minga do bi jabi wada allah li ega do gene yurda alayya basari aganye sagima hatta araka ngiye fada rabbahu ay ala wele kuma sahabaina ainaiha ay masalika nyewni onje fasahata ni nyenenu ginera yobe fa khadha bi yadihi aya bolomina fa qala laha aqama qumi wuli bi idnillah ni ala ga nye faqamat awla yobe akineli فكأنما نسطتي أبيكم إنافو يا فنيدي من
أقال كابو فرقما فنظرت إليه أي فلل كترما فقالت أشهد أنك أزير أكو النبي شيريا كابو إيه أزير دي فانطلقت به أتغرناي إلى محلة كتر يروما بني إسرائيل كتر بني إسرائيل كاكو يروما كون في عندي كسرو لوبو كاكينيكا فكان في مجلس ابن أزير كادو كو أزير دندو كمسير سكينيكا قد بلغ 118 سنة وسيسرا سانكمي أني سانتان سيجما وبنو بنات أموديم فنادت كلوري كرا تشكرباوي قد جاءكم أيا ويلا كو فكذبوها كو زيرو نانا دي ويانكالون تيجي ومدالا فقالت انظروا أكواي فلجي فإني بدعواتي ne ñanamara naale ka duwaw de رجعت إلى هذه الحالة ne sege nega doro ni lahalayema فنحر الناس maw sunanga godongawli فأقبلوا إليه wiñi sama فقال ابنه a dengue ko كان لأبي سامة ako tamansen kumbe ne fabolo سوداء fimando بين كتفيه mana kumba kamango fulani ñogon ce مثل الهلال abe komi n'a fɔ kalo den cogoya فكشف aye fini bo فإذا هو كذلك o yɔrɔ la o y'a sɔrɔ a bi ten ne قد كان قبل ببخت نصر naam ببيت المقدس naam a ko jonde son yɛrɛ a cira kunjuma in kama banisiralakaw tuma min n'u dan sagura ala ye cɛ dɔ seletu kan a bɛ fɔ o cɛ ma ko bukti nasir من قراءة التوراة nasir ka boli tɔgɔ yɛrɛ farila ka bɔ de la a yi ɲɛsin ka to ma darapɔn 600 la tuma min n'a y'u mara a y'u tila 3 ye tilamayɔrɔ dɔ a y'o faga tilamayɔrɔ dɔ a y'o to Shami tilamayɔrɔ dɔ a y'o kɛ jɔn ye o kun ye maa 100 de a y'o tila masakɛw ni ɲɔgɔn cɛ minnu kun b'a nɔfɛ bɛɛ lajɛlen ye 4 sɔrɔ sabu 25 kundo ba 25 ɲɛnama minɛlen dɔ kun ye Uzairu ye naam o y'a fɔ ne ka bɔ ɲɛnama minɛli ma naam baba naam قد كان قول ببخت نصر a kɛra ka kɔn bɔgɔdo nasiri ye بيت المقدس ne badili magarasi ye من قراءة التوراة han ay ndar qani wa naam من قراءة التوراة kamine tawrata kalambagaw la 40,000 رجل ma ba 40,000 rajulin ce ba biolo binani goni لم يكن يومئذ بينهم نسخة من Ah. ako aya soro aya soro fenkunte ni badal maqdasi ñoŋo nam لم يكن يومئذ بينهم نسخة من التوراة aya soro kuzeru be kunu waqti mi hali tawrata wala kelengunte wala kitabu kelengunte ولا أحد يعرف ma sigunte no min be tawrati don فقرأها عليهم aya kala ugan ولا زهد ka soro aya kala kunde lagoy ama hali kitabu laje نعم. من خير أن يقول منها nam foy ma bola فقال رجل kedo ko من أولاد kamine nam من أولاد المسلمين kamini ñanama melen dewna ممن ورد بيت المقدس kamini mogola no na badal maqdis la بعد هلاك بنت نصر bogd nasirin halaki lego حدثني أبي ne fa nye fonye عن جدي kabo moge ma أنه دفن توراة kabo ye tawrata don يوم domi سبينا nam يوم dufina ah يوم سبينا domi nu ya ñanama yu aw ñanama mina domi في غابية o ya bila marayɔrɔ la في كرم inabi nago la إن رأيتموني كرم n'a ye n fa ka inabi nago jiran na أخرجتها لكم n b'a labɔ aw ye فذهبوا به
utagara nayi ذكر من جده kadara mogiga enabima فغتسا nam فغتسوا فوجد uya sege uya soro فعارضها بما أملى عليه aya jira fen kon ani fen jira nyokna na le nyefuye عن ظهر القلب gaga kuna nam tabe gitu nam فعارضوها بما أملى عليه الكذب uye awa ajira fenna ne uzeru yo nyefuye ظهر القلب kakuna فما اختلفا في حرف واحد umanyo fungonya hal harfi kelena عند ذلك قالوا هو ابن الله wode ko so ko ala dendo تعالى أن naam ala ko kurda le mega boma bismillah au kalleri naam amin temena dugukan dugin binedo abilukan akwai larabi ni nyana ma chodi aja asalengo ala yare faga من ka amme saya gonnana sangeme ثم kasangi بعثه ala ya kunu قال Allah ta'ala ko ama كم jolido لبست niyo ke قال ako لبست يوما nemmena يوما dongele أو بعد يوم wala dongelendo ati dongelen yer dafa ganye قال sabu ne sinora soma dafe ngununa tile binguma fe ne sinora domi ngunna dongelen de la قال ala ko ama بل abla لبست emena 100 عام sangeme de la فانظر Allahu sangeme ni madala eka fulelige إلى طعامك kadiga dumuni ma وشرابك ni ga miniji لم يتسنى toro min mi bolo ani ji bisile min mi bolo eko laje lame da sanna asima elema وانظر abe ba chowala aya anyi ni mangaina gaukai foi mai elema la lame da sanna foi mai elema la nawo alai qabada zamana ala ta'am alai wati mina dumuni kan san keme dumuni tora chokola komi na fo somanda na dumuni nam وانظر iga fulelige إلى حمارك kadiga falima ولنجعلك aya nyeju falla yoromi ko faldum nyete falla de aya nyemagala anyebe kolo krundo fililena wala kale ka bo nyogona sogo kera bunje ay kolo krum minu nyaayu nya ay nyemakalo lula ko abina tagonde ne ka fali لأن الله بسط الزمن على الحمار سانجمي fali bora kalama nga sange me dumni ma bo kalama o sebe alay ala be bonyake mo minu ni uga mo kangutu mi ni ngola tuma dola andi songa fo ko sabe bonya mo do hakilimo bastuni qabdu ala bake aka jonyumo yire karamatan bastuni qabdu akma ka bon hakile ma nam ولنجعلك yala kira sallallahu alaihi wasallam aylana ga da san ga bawlula ka sangana ka suru suma tanya amasa ngo aw nin ko bambe la jilen kera atara kana sukilen gonnana suma tanya amasa ngo e fode ma ko qabdu zam ka zamana jamana ka kamina wala nam ولنجعلك ani yala zanna ege آية tamansi mawga kunninga linasi moye gafu be kunu وانظر e gaflelige إلى الإذان kadro falin goluma كيف chomi ننصرها namba yereke namba kunu ثم kasangi نكسوها amba ferebo لهما sowe amba wala maga ga ferebo sogoye ولما tumami تبين na bangena له ozeruye nyela yela قال ozeru ko أعلم
ne ba donni nganyela ye donniye أن الله kafala قدير sebado على كل fembela شيء jelenga وإذ ikatuma dasi قال إبراهيم tuma mini ibrahim go ربي nema أرني ya nema eka jirali kenela كيف chogola تحيي الموتى chogo mini be su nyana ya uchugo ya inna قال allah taala kwama أولم تؤمن yala ebo nyiningali ke malimane dewa قال atasalu walam tumin ebe nyiningali nge kada ka malimane de قال ibrahim go بلى bala chedo ne limane ara ولكن ni ba fika kuma sawati ba sawati ni chedo ne limane ولكن komi namruzu ko yala nere nye ayi ko ala ka sudo kuno odugo da gonga يطمئن قلبي ne nyiningala ya tan dusukun na basigi katafe قال dusukun be basigi o dubi fara dusukun ga basigi ka qala alako وقال أربعة ega nani mina من الطير kamini konula فصرهن kolulaba إليك katima ثم kazangi اجعل جزءا ega tlama roke على كل جبل kulu bela jelenga منهن kamini konunna ثم kasagi أدعوهن ga konunun wele يأتينك bina ima سعيا boli bagawi واعلم ega don أن ko الله ala عزيز se masado حكيم masakiri benendo مثل الذين ayi kono tuluma yo mina kan duga ni gana ni dono kadaka jogo minun be nona e ka don ga foko ulu be jogo kaba ko ale unde jelengo lo mina ayulu mina ofeno an go jogo bula yere bunya o be tawsula ni kabanyere la duga dumuni ni mini dambale la ngana ale hamene do donongoro furu ko kadale ko nimbela jelembe adama dena mana asurlaka numina ku kantige ku sogo sarda ku golo mina feno nam الذين kasagin ay ko wele ku bolaka ni min nana ngolo bi panga da turo kana obi franya na mako Ibrahim yere jolenyana nam مثل الذين mauka misaliya ينفقون أموالهم ma minum buka nafulu في nafati سبيل الله ala gasrala dina deminingama كمثل حبة bigo mina fengi sekele misaliya de أنبتت سبع ambatati na we falininge سبع سنابل sabwa سنابل sanabila nyokun woloflala في كل سنبلة miato abatin kise keme be anyokun kelengelena bela jelenna والله nyokisi kelen ni ya dan na nya ni bolo abichi kake nyokurun wolofla o nyokurun wolofla kelengelena be ibasoro ni ya nyokise dan abichani keme kise kelen kera keme wolofla ni koy nyumangela ka nyumam baraji bi o chogoyde la abi jidi abi barka nam والله ala bi jidi lige لمن moye يشاء na jidi likano otigla moye والله ala واسع ga fsaundi yayru aledo عليم don gela don na gadam vembela jelenye الذين ma minum ينفقون no أموالهم buga nafalo في nafaqati سبيل ala الله gasrala ثم kasagi لا يتبعون ما defen no don أنفقوا nuyo nafaqati منا kuna dalila ولا أذى wala kuma jugu fola لهم ni jigina أجرهم usmana buna fandela alaga lada de niya qur'ana konnana ka qisan no abu tunyona aye fe tunyona ibasru munasaba bon yonche tuma to fanala abina ne qisa do kono kuma mbora kunun si wala ndaw kono chegomi
angume wa dukonana kanto dukonana musoblaw ni o kibara chama aya anto konnana kana nisali hafizu ala salati hafizu ala salawata sinan go fo ka salambi ka dukonona konyu de nyanabo o korode ko angana nyire sugla ni dukona mangaw ni dukona konyina boye kabo salima angana nyire sugla no luwe kabo salima ni salawati sera na salambi ko la ango bla anga salawati ango odi adi chugala folo yanno allah tabaraka wa taala abika akakaba ko jira ka jira na ga fo saka kunu yiche asabat ledo ogwani ma na undara lot mami ka fo ne anyi nyuma ya minge jiye ko yanno amina ta sara na ilara donc ay dalu jira anna minum ba asabati ka fo ko saka kunu yiche de no sabat ni saka kun sabadra wala mbe masaya ko fela nyisigi ni baranya mawi o de ko so baranya man doye kan nyuma yake ika na falola o de ko so ko ay na falike ala kasrala naam jigana Usman bin Affan ka hakeda ana Abdurrahman ibn Auf alama jana ka boma tabuki kelela tabuki kelen kunna na waqti la min gagele nga Usman bin Affan ali nyogome bakelen ayo de alama ana amma nyogolo be kirgaw ni karafew ni fiumbe naam أو أدجرنا كريونا كرفيو بي وأدا بين يدي رسول الله صلى الله عليه وسلم وأما تولا أنا نسن متقالب بكلنتم كراكرو صلى الله عليه وسلم صار رسول الله صلى الله عليه وسلم على كذا صلى الله عليه وسلم كذا متقالب كلين سون أبودون أنفيان سن متقالب كلين السون أبدا هو مغانا هو مغان سيرو ما بكلين dina na warere wa muga osiru mabakile ko shabe nam sar rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqlibu ala kira labana aba ilama ilama abafu ma darra usmana ma fara bara yum ko fente usman toro nayo bara bitemene ko usman mana ko ke bitemene ko atoro tisama anafadoro ne bisama nam wa ta عبد الرحمن نانا النبي عليه الصلاة والسلام نعم ب4,000 درهم ندرهم بناني أخبره بأنه أبقى لآله نذيرها أيا نفاي كو أيو نيغونتو أكو سمو بولو فقال له على كراكوما بارك الله لك على كبركة دويلا فيما أمسك فينا نيوتي بولو فيما أنفقت يعني فينا نيوتي فصار بعد ذلك ماله كالتراب أكو كمين على كراي دو أوكي نبركة يتانو akan nafolo labana ko bugudi nafolo bi bugu chugoma bi bugute abi cha chugoma bi cha teno nam bismillah lahum ajruhum game ay ka ngarda de ko yemindi kana kuna dalike ka abrajicha kuna dali o mai ko kana kuma jugi ga cha bon an ga talande yo kuna dali nye bide nambe baraw ke wala nambe ko ke anda ke ala kama amba ke de yala sana anya ke minya na kono de mai ibe na ta lakali ne de donte mai bi sera sage ne de musofuru ga dama ne de ni ndama ne de ni kai ne de donte mai dama ru te ko nyana mo ibe ne da ka manangu ndama ne asuru ya di ala kama abana ni fenke alaka makana tlaka kuna delike ka baraji chan amai kana kuma jugu ni sabteli ka mo sabte ekimele ngorom bi atita dogaire wa ko delli bana tila fo tila nyedi mitila ebe wuli ko delli atisola min bala eto ita don ni bi se ka fenda madama ni fenti bolo re ka dama kuma nyum fay kana Allah go siko Allah go silimani nam lahum ajruhum
minnu bɛ ɲumanya kɛ k'a sɔrɔ u tɛ kɔnɔdali kɛ u tɛ lagosili kɛ olu ka baraji b'u ye mayɔrɔ siran tɛ olu kan olu ma kɛ n'o bɛ dimi lara kuma n'o ye kuma ɲuman ye ani yafa deli o ka fisa ka tɛmɛ sarati kan ni kuma jugu bɛ tugu a kɔ kuma ɲuman ye man di garibu kɛ dɛ. Ni garibu ke nana garibu nana ko a ye n sɔn ala kama a ye n sɔn ko ala ka nin sɔn a bɛ se ka i kodɔn kɛ a taa est-ce que a b'a fɔ a min na a dɔw t'a fɔ a min na koyi n'i ko ala ka nin sɔn dɔrɔn kɔrɔ ye k'u y'u gɛn de o gɛnni kuma de ye u bɛ se k'u kodɔn ka taa ayi o tɛ gɛnni kuma yɛrɛ o ye kuma ɲuman de ye. Ka perena ye wa aya ala ma sɔnna aya a dɔw la ni k'a fɔ ni ladamu ye o de ka ɲi o k'a fɔ ka nɔgɔya dɔɔni o de ka ɲi n'o tɛ kuma jugu tɛ ni nana fɛn dali maa fɛ ni nana sɔrɔ a tigi cogo man ɲi kana degun kana kɔrɔ sababu min ye e dɛsɛ a la o sababu min bɛ se k'ale fana dɛsɛ a la o wala mɔgɔ dɔw de t'o faamu mɔgɔ dɔw t'o faamu de mɔgɔ dɔw bɛ yen ni misaliya deli kelen nana dugu kɔnɔ a y'a ta se karisa ma wari b'a bolo karisa b'a kɛ tan nɔ dɔw tugula mɔgɔw nana n'u kɔnɔ ye ne ko fɛn tɛ yen o t'a faamu dɛ parce que u bilala kana de u cira kana de ko fɛn bɛ yen ko a kana delili kɛ fo a b'a senna teliya kana ale kɔni jɔyɔrɔlen don a ka i ye quoi n'a y'i ye dɔrɔn fɛn d'a ma dɛ n'o tɛ fɛn fɛn fɔ a tɛ faamu dɔw sɛgɛnlen bɛ o ko la kosɛbɛ kuma ɲuman kɔni ye min ye ni i nana maa deli ni nana sɔrɔ a tigi ka lahalaya ye dɔrɔn kana kɔrɔn quoi kana degun o tɛ deli tɛ kojugu ye ni fɛn min t'i bolo k'a ɲini mɔgɔ ɲɔgɔn fɛ ladamu kɔnɔ bonya kɔnɔ o tɛ basi mais ka n'i yɛrɛ jaasi de i ka valeur adamadenya valeur to i yɛrɛ la ka n'i yɛrɛ jaasi ka n'i yɛrɛ jaasi kana fɛn fana deli min mago t'i la quoi ka deli kɛ ta ka furan o fana man ɲi min mako b'i la i b'o de deli mais ka fɛn deli min mako t'i la yalasa u fana nage ka métier deli man ka kɛ mɔgɔ ka métier de ko wɛrɛ ɲɛɲini o de ka fisa ni deli ye k'a fɔ an ka se de ye jaliya ye wala an ka se de deli ye ayi m'a fɔ k'i ka siya to yen mais ko wɛrɛ ɲɛɲini o de da ka di la i ka bonya b'o de la i ka kɔrɔtali b'o de la n'i dɛsɛra i bɛ deli kɛ deli tɛ basi naam ala Allah ta'ala ye kariba de ka bɔ jɔnw ka saraka dilenw ma muɲuba don ni ɲankata yafaralen ka bɔ ma ya mɔgɔw maaw de ko dɔn n'olu limaniyara a kana ka saraka dilenw tiɲɛ k'u baraji tiɲɛ ni kunnadali ye ani kuma jugu fo ye komi n'a fɔ maa ka nafaga tiɲɛ cogo la min b'a ka nafolo nafagati ka dépassé maaw ka yɛlɛ a dɔw ta ti di dogo la dɛ hali n'i b'a dɔw deli ka n'o deli dogo la n'i bɛ kungo f'u ye kana fɔ an ka ɲɔgɔn ye dɛ n'i ko an ka ɲɔgɔn ye dɔrɔn i yɛrɛ gɛrɛsɛgɛ tiɲɛ i b'a lajɛ de k'a sigilen to jama la karisa dɔn a karisa ko ni ayiwa ne nana nin jamana gan de bɛ ne la dɛ a fɔra ko maa si tɛ se ka nin ɲɛnabɔ dugu in kɔnɔ ni e tɛ a kɔni i ye tiɲɛ fɔ a b'a bɔ k'a di ala kama ko tɛ dɛ tɔgɔ de bɛ k'a di tɔgɔ de kama o tigilama n'i y'a deli kelen n'a kelen foyi tɛ bolo hali a tɛ kuma musala f'i ye nka n'i y'a deli jama la ka tila k'a jira ko ale a ɲɔgɔn tɛ dugu kɔnɔ a b'a bɔ k'a di bon n'a y'a di a b'e ko ni mago ɲɛ
nga jere la ate nafaka do ale famfe ko nafolo bora kuna barkati nafolo inna ale famfe de wa barajitala nam wala yu'min o tigi de limaniya ne alaye ani don no e don labanye o diga misaliya bi ko mi fara nugulende ni buguri mugu baka ni sanji yasoro na e fara nugulendo ajala ulit buguri tigi utise buguri foy soro liga kameni fenna yo barado e buguri min do ngabla fara nugulenga ha wala lisanana ababe je kabo ni ayache kabo ne ko kibo nyini ko fara nonga ite nyi sorol mami me nyuma yake mauka ye kama ukanyuma ya insara mbaraji arabu ro bitindi foi ti foi soro nam wallahu ala la yahdi qawma alladhi mughkanda min kafiru wa masalul ladina mawgana fa'ali misaliya yunfiquna amwalahum min mawgana fulu nafaqati ibtigha mardatillah ala gajnyem nyinina wa tasbitan anilla sabadilila in anfusihim tamnu yedu law dalembe ko ala busara nuka baranye kama jannatin wa nafiqu tikelende ala jonyuma mbenu ay ulu tigelen baka ko ni dorome kelen de ala ma jena ko abiti sara na ilara atilupe ulu dale mola ko tigela mo ulu ga misaliya kama jannatin ulu ko men na fon na ko misaliya de biruwatin ni tindinye jannatu koro ya do jannatu sutura de janna lama janna alayhi janna ka fen ko dogo wala jununu o ga hakili dogo ba janna ka divido o koro de yiri mi mana sizami ni do na kono ni yiru bi isutra yiri minum fana yiri kenewe afo de ko nawo arab kam farla gabo jiru ka sutra lima do mbagay wa jirunu fa jirunu lewlu jirunu aba bingena na mawdo ko maya ako bi ko mena bon na ko misaliya de birbuwatin ni tindinye asaba wa bilun aska ya fam ko nawo tindinga na agila nawo kan foronde gono mais ala bi kan ni nawo ma ko to ka be tindinde ka fam ya bade be surtout kalan laba minun kera sene hukumu konnana olu ya jira ko nago tindinga ko de kan parce que muna amago be jimina ya fam abi wasano ji amago te mina abo obolika wa parce que ale fana bi ninakili na giluwe ne ji sigira olu kan choko dola akanga fe nilakili chomi gelabi dola adola jirti me abisa na jirwe folongo na timi adola timi abisa odogo so alaye ne nawa mawangutu ko abe tintinde ka nam sabawa lisanji bomba ya suru a jirdende jili ko filala ka double sin fila okoro e a di sin nani ka double katla ka double tuguni na fara ko double ko fila ka double katla ka double okoro e sin nani nam wa bilum nisanji bomba ere fana masuro har chunjunne wasarade ala basirun yeli bado mi fenye nabo bara yala awdola kelemba natadewa na hokake atigla moye kaminin damarula ani inabiula ko folom biboli bijugollala له من كل ثمرات
jiridon baye kamini jirde no yaw bela jelenna فيها ayro layenno وأصاب الكبر kazoro sikro baya soro وله ذرية dewndum babulu la fulindo ni misala damado de makelenye ikorola nago bibolo ikorola dinga cha demiso gaja gersege la fura soro tigera jigidale me nago minga فأصاب إيسار نفنو فنو يفنصرو في نار ni tasma bo funu funu inna فأطرقت na gon jenina ذلك ya do eutigala ma jigitike danye de jigitike dando ma min fana be nyuma yake jela ka mo ba ko ba fu ko ta kanyi ga ta kanyi ngala hare bollan ko ni bo wakti min ni mako bala kosobe ni mako be fenna fala wati mi kasingi jigwaro ko mi na din jogoro ban jigwaro la to ko ma min be nyuma yake yere jira kam ko otigala ma misalewde ala kan giso nam ذلك ago bangalin jogala يبين الله لا ala bi ayu banga awi adola au tadafakkaruna wa natasi يا أيها ya mugu الذين maudi godon no liman yara أنفقوا ayna falige من طيبات kamin ما fin lasulmauna كسبتم na yo baraka min nafulula ومما ni gami fin lasulmauna أخرجنا na yo labo awi kamin duma kulula لا تهموا agana juguman gerengere منه tunfiquna ka be nafaligi kamini juguman nun na jagala kanoke ولستم ukumbe dabar din saw ne bla misri kono dabar dengere uni mole uni fe umbala dog me alam na katan dabar juguman blaye ala jira ko natinya nafali ko aka nyumai fe mi misika dun ayako nam ولستم aw yede umage ni بآخذين juguman mina bagawe kadi إلا أن تغمدوا fana nye tugude فيه ala واعلموا na bolo benami mako de o bisaka kenyu manya sai ga jugmanye aljakala be chimanje dedi nam واعلموا ayado أن الله kafara علي karibado حميد masatanindo الشيطان shetana يعدكم ale de be awlahidu fandanyana ويأمركم ko be fannunu zonewa ne ala ma farika yere bi faro wa inno ya doni me bolo ala e minu ndaku ke tegalan kolo ne ko yibo luli ikana flo bi ban shetana bo hakila de di na flo tigima akanga hine fandana wati mi dran be ni jiga ko nam ويأمركم shetana be aw nya mariya بالفحشاء ni tega magele ay والله ala dum يعدكم ala be aw laydu na fagalika مغفرة ya fala منه kabala yoro وفضلا ni gerse sunu mana والله ala واسع ma yirwali masado عليم don gelado يؤتي الحكمة من ala be kodon di moma يشاء na yo kanuni kodon ye ومن momi يؤتى الحكمة ni yo son kodona فقد أوتي abatu yo tigila mo son خيرا herala كثيرا kacha وما يذكر mati hakilin jigi إلا أولو wa الألباب hakilin nyuman jigi وما jinan tafsirina ambika ya nyoro utele parce que sangosa ambi me sanfelena ambi me sanfelena dugumala amma ko be minna yenno tisro ambe tafsir jojo bo amma ko be français minna dugumala ina waqti banda antege masaba kare anye tafsir nga dafa singalo ngono ka kena atlem gan kono doy bon waqti be anta antege ma anga français mindi ko tisro insha Allah nyina akaranye kata yasin gajini ambanga français fang badi oyoro la yenno nyina tafsir na wodi ko sambika tele doni ala kam be samu yutil hikmata man yasha wa man yutil hikmata faqad utiya khairan kaseeran ni ayay hikma e jumay kodon ka ko bla bla rola ninganga foni kuma kanga foni forola padanye be kuma ka foni chin fula yo da mateo chin mako be fo bala ani fo chokola ani fo yorola mako be ni sabala
hali ni bi tiɲɛ fɔ a fɔ yɔrɔ la n'i m'a fɔ a fɔ yɔrɔ la a bɛ kɛ gasi et puis n'i m'a fɔ a fɔ cogo fana la a bɛ kɛ gasi a bɛ fɔ min fana ye o tuma na n'i m'a fɔ a fɔ ba fana ye a bɛ kɛ gasi bon o ye hikima ye o de kosɔn udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati hasanati o bɛɛ ye o hikima kelen de ye kodɔn dɔnni nafalen ko ala b'a di mɔgɔ ma dɔw y'a fɔ ko dɔnni nafalen mais kodɔn kɔni bɛɛ bɛ fɛn bɛɛ bɔ kɔnɔna na bulonda dɔw bɛ yen wala mɔgɔ dɔw bɛ yen mori dɔw bɛ yen a ka ca ala fɛ u denw bɛ kalan kɛ mori ninnu denw bɛ kalan kɛ u bɛ dɔnni dɔn a dɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ u bɛ kuran durusi gundo min b'a la o ye nin aya in de ye ni den wolola a ka miniji fɔlɔ i bɛ nin kalan la ne ye nin kalan la ka fatiha kalan la a ka ca ala fɛ o bɛ dɔnni sɔrɔ ni bi tajribati hadise tɛ foyi tɛ nin ye dɔnnikɛlaw ka fɛn kɔrɔbɔlen dɔ ye k'a ta yɔrɔ jumɛn wa nin y'u ka gundoba de ye ko nin bulonda ko ilhamu b'u bolo ilhamu caman ye nin de ni den wolola yana ka dumuni dun quoi wala yana ka ji min i bɛ se ka nin kalan dɔw yɛrɛ b'a sɛbɛn y'a dɔn kunun ye sɛbɛnni ɲɛfɔ aw ye n ko sɛbɛnni haramalen tɛ ka sɛbɛnni ko o haramalen tɛ ka barika ɲini ni kuranɛ ye o haramalen tɛ n y'o fɔ voilà ka barika ɲini ni kuranɛ ye an ko alakira ye an kalan o la sallallahu alaihi wasallam ben kɛraw kan ka modèle a to ye modèle de ye sa barika ɲini a bɛ don barika ɲini kelen in kɔnɔna na donc n'a y'i diya i bɛ se ka sɛbɛn ten k'a di den ma a ka miniji fɔlɔ ka kɛ a ye walima i b'a kalan ji la k'a d'a ma walima i b'a kalan tamaro la i b'a d'a ma yutil hikmata yutil hikmata man shaa wa man yutil hikmata faqad utiya khayran kathiran abana nendo yutil hikmata man shaa wa man yutil hikmata faqad utiya khayran kathiran نعم بسم الله نعم هكذا وما ودي كسون كما كمان فرا حكمة نيانو أنتنا فما كما جانو نعم بسم الله وما يذكروا ما سيد هكلين جيغولا إلا أولو الألباب فهكلين مانتيكو ما منو هكلي كابو ودي فما يسرون وما فمي ناو نفقاتي كمن نفقاو نفقلا جكاو ولا سرقاتيو والمنايو دفلي كمن دفلي لله بكادو على بو بلا جلين دون أما ولد من باولا الظالمين دوني جلوي ناي سرقاو بنا برجني باراو أبني من بارا منونجي ناو بلاكينيغا فنعما فينيانا هي منيوي بانغميني بانغاليني ونيانا دي ni sadaqati banga anyana aywa ambe misri jola misri jo sebe minye ni sebe minye kwande me misri jona ay bisingi gando awa ne watamla la setigi do be no ba don ka fa le be ni fembela ni watan soro ka bilala ale fana ba ko ay ta ke wakeme ya famma ko fenyana minyoy enyebe sala fennu bangali la de bangali ni dogoli oteo parce que ala be mogo do dusukun se degere do ma uya banga uya dogo abedda maka ko bolo parce que alnu ya banga uluti wosono ye uluti jati re ko mayre bi wosono ye re ko ulu ba mir de ni kekaka ninganga kembake ya fammo donc ni o hakile be mami bolo ka fo mi woso na e mi ne de ni ngino o to miri re
bike mo kono ko ni mi nyata banga kutila ma yere jiranti di o ba mo ka don ba ni mi nyata dogo wa oda mana otila ma de ma ya khalasine kasoro ko bi se ko dire yere do ba dogo o yere yere jiranti do ba banga o yere de ya khalasi join tuma dola bara nun de sawran nu ñew bara nu ñu o ya khalasili min beddu sukunna ni bara bi ka kenni ngani bara bo de bolo ko o de ko so ala ya jira ko na sadaqatu banga ko fana fe mi nyana aw nam na aya dogo kadi fandawma ika do gafo o de gafsan awma na ya dogo kadi fandawma ko de kañ la o ko de kañ katam hali bangali reka aw bangali ngayne abe sababu mana sababu ya do abe awa nafadoni bangali ngoni tuma dola do billa de geni tuma dola abige sawe ka croisi di mooma fa fi zalika falyatanafasul mutanafisun fe nyumay moko nyokon da katro ma o kañ o kafsan ko sobe fe nyumay moko nyokon da katro ma hal ni ayasro o bige ni to foli wala hal ni ayasro o bige ni foli jamala o kañ ya do ni watina ko na fa wa kala ma cigo men ambe misiru jowla ame deme nyinuna an fle wati mina to wayano misir sababi ga jo mbe min galama misir saba wa go ndaga ko misiri ani flawere misiri mbe ga joeno ani wa hamadila ga ko misiri jora kase billima mais waru bana foyte kesu kono ambo kenega mais kunu do welel ke yanno sin gaw yo welel ke ko million fla ani wabi sawa blagana million fla ani wabi sawa ko ka million gelendi wa ko gawma million gelen ko tla bade mani kire mo de kaw ni nyonji wari amma suru fala amma suru mais a fogo mi dayel lendo minun tlombe ankana jamana ko na jamana ko fe so dum mi bi se ku deme mi suru goni ala ko do na sarakati udi ka banga sinika o de ni barake million fla wa bi sawa yo blaka amma surante ke fulna so na nya surante ke wa duma dahele lendo o choko kelendo na sarakati udi ni nyo na mina dahele la quoi ka fo kartay ni ndi kartay ni o te basi o yoro la ka fo o te basi ya kanyi da bana abike sawe ma were bila daga noyi voilà bon ngani ma mi yere fana ya ta dogo kadi parce que ni ya dogo kadi tuma dola o bi ere de me quoi na bangina yawo abe mo wakile ya nyo voilà abe mo wakile nyo la mais ni ya banga tuma dola ni mo do ya banga abasuru ma chama hamele do na nyo na wi ni ede ta bangana kenega ulu bela jele mi nyesima ulu bela jele mi nyesima kasan fana bi dande o de ko na fulo tigu be sira u tofo bare ni u tofo li basede nga to yu foli binani ko were de katoro luma min bu de ko ju parce que itna sika benyana bo banu ma modo wati be horomba ya dama kasila itise ka nyana ba bi gela na fatika ala de ko so na fatika nu o ba foko ka doko ala ko dogolin ko ka safana nam bismillah wa nukaffir ambe tu selike kabauma kamina ga ko jugula Allah taala don gelado ni fenye amaluna nabubara laysa hudahum uka kana mauka kanate alayka imam lamini ga kuka do islamela walakin Allah la seli de beka nga ala yadi man ala bi mukanda yasa na yokan kanai wama danve nga kana du sukuna ala de bisogo ki ala kira sallallahu alaihi wasallam ciedo kana libado innaka la tahdi ila siratal mustaqim
ebe mau kanda kan mana hidayatu dilalati sira jiradi ka kanali o be ala kira kan sallallahu alaihi wasallam ngaminali o be ala de kan dusugu ngamine o be ala de kan o de ko sa ko ala be makana nam femi na yo nafaqati kamin herala nyumanna ko baraji be aw yerewde aw yerewde nafaqalige illa bidu'a wajhi Allah falaga nyinninde kama femi na yo nafaqati kamin herala ubo baraji dafa kadru'uma aw yerew la tuzlamuna utiyawun donyo kauna wasifoila nafaqali bi de fandam dema fandam minu nuyubali fi sabilillah ala gasiralla la yastadi'una ofsiru ko siru laje kutubila habasu anfusahum ala jihad minu ñu yerojo aba jihaduka nam iwe uyerew bali kabo yelama lima uga balonyina kalangela minu ni uyi uga barabe kalanda mama utita forola utita sugula yafam jago kelawte foy ala kodron ute foy la noti nam kuluk memnge ninjigira mawdela ay fu ulama ko ahlus sufati minun sigilen gombe misiri gwakoro sunit lewe misiri gwakoro aw abu hurdan mawo keminani de kundo kamin muhajir nawla usi bunye munye doni nyinni nam ola saw ni mangu dum fana jumay ka barab beto ki ga ko bela jelembe dina koma yara fana kanywa uma kany ba se fetal ni mami fana dum abe sa faratal duru bela jelen sali abijija fana ko sali jama sali yorola misru ni zawewla kerengeran nyema o te menen ko fana atigla mo abi tile barala natla la salla dron abaga foro kono abaga sugu kono abaga abulla barayrola ufla la jumay ngafsa min be barake o de kafsani min sigilen aw muna min sigilen do ngi bi balode bon min bi ki balo o kafsani shawatiyani kono flayo kono flaga mo agudufo kono do beno kono ingumbe so kono do mi da dumun ni kana dama kono nyaga nyaada mi sigere kono do mi da dumun de kana dama min menan dumun ne kana dama de kafsani min siglendo na bi ka ge doni wala salama manga ke kallu ye ko ka ge doni salama ka taalimu to do to e ko afuko mo ke doni mo ka ite foyke ki bolo day senga ite ka dina ere kortaw parce que aga bigile ere ka ciere fo voilà mimbe barake ka barake re ka yere balo ka tlaga mo re balo o salama suya de kany katime min kera doniye mo ka atse ka foyke ya fam bo nunu nday abi fam parce que ala kira sallallahu alaihi wasallam ate ka fako meteru kumbale bolo ko mina fo anga jamana non kono sa ibasur mo do beno lo kipelembe kodola service daw beno ni meni mbarange ubisara bo salamala oda okunda matala teno wala hal nasra kumbe akumancha parce que jakamina law de jihadun mana dabo bedebta
bɛɛ de tun ye militaire ye bɛɛ de tun bɛ kɛlɛ dege k'a fɔ e bɛ sara i bɛ taa jihadi la ayi bɛɛ de tun bɛ taa jamanaden bɛɛ de tun ye jihadikɛla ye voilà bon o la ni ko bɛ ten nɔ mɔgɔ dɔw ka sabati diinɛ kunbɛli kama ani diinɛ kɔlɔsili kama n'aw carina ni bɛ taa ka baarakɛyɔrɔ la donc hadise minnu sera an ma a bɛ s'a ma cogo di parce que caman bɛ yen a ti kɛ baarakɛla ɲɛna voilà o kosɔn a ka ɲi quoi o cogo kelen de la an den minnu bɛ kalan na an k'a t'u ka kalan ni dudenw ka ca bɛɛ ka jɔ i jɔyɔrɔ la minnu bɛ baara la olu k'u cɛsiri baara la minnu bɛ kalan na u kana dadi u ka kalan kɛ bon kalankɛlaw kana a filɛ k'olu ka fisa ni baarakɛlaw ye ayi u ma fisa n'u ye dɛ bon baarakɛlaw fana kana miiri ko kalankɛlaw fasalen don k'u tɛ foyi la madama n'i ye silamɛ e b'a dɔn silamɛya kun ti ɲa dɔɔni kɔ ni ala sɔnna a ma aya min dɔ bɛ ɲɛfɛ n'an sera yen nɔ an b'o nin yɔrɔ faranfasiya kosɛbɛ o tɛ mɔgɔw ka ɲininkali ka ca la parce que waati bɛ mɔgɔw bɛ kɛlɛ ale y'a denw bila kalan na olu tɛ ka foyi kɛ foro la a kana fara dɛ a kana fara a kana jigin ɲɔgɔn na a kana fɔ ɲɔgɔn kɔ ko dɔ den bɛ kalan na dɔ den bɛ ka baara kɛ a kana fara o kɔsɔn ayi kalan ye dɔ ye baara fana ye dɔ ye i y'a faamu hali ni a y'a sɔrɔ i bɛ kalan kɛ a yɛrɛ de ye e min ka baara kɛ i b'a baraji sɔrɔ a ka ca ala fɛ ala bɛ sara ni dɔnni ka dɔnnikɛla d'i ma madama ni e ye kalankɛla balo walima e ye kalanden dɔw yɛrɛ ta ka jɔna a ye i y'a faamu ni maa min sera k'o kɛ dɔnni kanu kama e ka bulonda tɛ lankolon ka bɔ dɔnnikɛla ma fiyewu kana an bɛ mɔgɔw fɔ minnu bɛ kalandenw ta jatigi baara la nka u ka hamina ko bɛɛ kana kɛ ko kalanden bɛ tile fila baara min kɛ ɲɛ to du sara wala kana i ka hami bɛɛ kana kɛ o ye de u k'a dɔn k'a fɔ u bɛ ka baara min kɛ baara ɲumanba don i k'a dɔn k'a fɔ karamɔgɔ bɛ baraji min sɔrɔ olu fana b'o baraji ɲɔgɔnna sɔrɔ karamɔgɔ bɛ fasɔnda min sɔrɔ o fana b'o fasɔnda ɲɔgɔnna sɔrɔ dɔnni ɲininaw u bɛ bonya min sɔrɔ ala yɔrɔ o fana b'o ɲɔgɔn sɔrɔ ni ala ma gɛrɛsɛgɛ dɔ kalan na ni i bɛ ka kalankɛla balo dɔnni ɲinina balo kana décourager dɛ i k'a dɔn k'a fɔ ko fɛnba de filɛ i bolo ye wa a ka ca ala fɛ ala bɛ jaza kɛ jazaan wifaqan komi i ye dɔnnikɛla de balo ala t'i fana ka bulonda lankolon ka bɔ dɔnnikɛla ma fiyewu nin ka nin faamuya ninnu ne maa min ye o faamu a b'i nafa naam ko khabar al-mubtada mahzuf as-sadaqat sarakatu bi di joni ma n'a fɔra ko an ka sarakatu di a bi di joni ma a bi di fantanw de ma an b'a fɔ fakiru de ma ko fantan tegeje walima fantan min ni doni ka ca fɛn b'a bolo nka doni ka ca kan dɛ o ye fakiru ye fantan dɔ bɛ yen ne b'a sɔrɔ fɛn t'a bolo nka don tɛmɛ man gɛlɛ a bolo ale n'a muso dɔrɔn dɔ ni denkunde bɛ yɔrɔ min i bɛ ni banni kɛra yɔrɔ min ale yɛrɛ bɛ taa yen dɔrɔn tile fana in bɛ dun yan banna muso fana bɛ taa yɔrɔ dɔ muso fɛ yen banna tile fana bɛ dun yan banna u bɛ na wala u bɛ sɔrɔ fana don u bɛ na u bɛ tɛmɛ o ye fantan ye foyi t'u bolo nka u tɛmɛ ni mango o ye misikinu ye fakiru o ye doni ka ca jama ka ca a bɛ jama in bolo doni bɛ yen nka t'u bɔ voilà tuma dɔ la fakiru sɛgɛnnen don ka tɛmɛ hali misikinu kan tuma dɔ la dɔw y'a facɛrɛn cogo la a ko a bɛ ɲumanya kɛ a kana taa kɛ dama ye dɛ k'a fɔ karisa de la k'a ta di ma n fana kan ta d'a ma ayi ou bien karisa den y'a ta di ma n fana denw b'o u ta di karisa ma ayi a b'a di fantanw de ma awɔ walima ka tɔgɔ ɲini k'a di mɔgɔ dɔ ma n'o b'i tɔgɔ fɔ k'i ma jamu ayi i b'a di fantan de ma alladhina fantan minnu usiru
n'u yɛrɛw bali fi sabilillah ala ka sira la لا يستطيعون u tɛ se taama la dugukolo la jago kama ani balo ɲini kama يحسبهم الجاهل u don bali b'u miiri أغنياء setigiw ye من التعفف ka dɔw ka yɛrɛsominan kan تعرفهم e b'u dɔn بسيماهم n'u ka taamasiyɛn majigi min b'o la لا ani يسألون الناس i bɛ kɔngɔ min dɔn u ɲɛ kan ni n'o bɛnna o sumalenin tɛ a karisa kɛra de baasi foyi tɛ baasi foyi tɛ o b'a sɔrɔ waati ka gɛlɛn e yɛrɛ sin k'a dɔn n'i ka k'i kun ka fɔ ko bi ka gɛlɛn karisa bolo a tɛ foyi f'i ye naam لا يسألون الناس olu bɛ maaw deli fiyefiyewu وما ilhafan fiyefiyewu i bɛ diyagoyali la naam وما fɛmi تنفقون n'aw nafagati من خير kabini hɛrɛ la فإن الله k'a dɔn ala عليم dɔnnikɛla dɔ bihi n'o ye الذين maa minnu ينفقون n'olu ka أموالهم nafolo nafagati ni sufɛla ye ani والنهار tilefɛla ye gundo la ani banga la ولهم olu ka baraji b'u ye عند ربهم u mayoro ولا خوف siran tɛ u عليهم kan ولا o هم ma kɛre yazanu na n'o dusukun bɛ dimi الذين mɔgɔ minnu يأكلون الربا n'olu bɛ riba dun لا يقومون olu tɛ se ka wuli ka jɔ إلا كما ko komi n'a fɔ cogo min يقوم الذي ni maa bi jɔ يتخبطه الشيطان ni sitani mun b'o bi sitani b'o bi من المس ni maa ale la itakabatu naam sitani bɛ min sari ka bi kabini sitani ka maa ale la n'o ye fa ye riba riba dun cɛrinin b'an ka jamana kɔnɔ a waralen bɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ mɔgɔ gangan cogo do dɛ maa minnu bɛ nafa di su ni tile dogo ni kɛnɛ kan ko u ka baraji b'u ye yanni ka tɛmɛ waa in kan jɔn dɔ y'o kɛ dɔw ko k'a jiginna Abubakar Sidiki la ale ye mutukali ba 40 a y'o di tile su fɛ ka ɲɔgɔn di tile fɛ ka ɲɔgɔn di dogo la ka ɲɔgɔn di kɛnɛ kan dɔw ko Ali ibn Abi Talib dɔn dɔrɔmɛ 4 tun b'ale bolo warijɛ foyi t'a bolo n'o tɛ a ye kelen di su fɛ ka kelen di tile fɛ ka kelen di dogo la ka kelen di kɛnɛ kan ni mɔgɔ ye nin baara ɲɔgɔn kɛ bɛɛ bɛ dɔn nin kɔnɔna na min kɔni ka jugu o ye riba de ye riba nasai ani riba al-fadli riba lin-nasa fi an-naqidi harrim wa mithlahu ta'amu wa jinsahuma qad ta'addada wa khussa riba fadlin binaqidin wa mithlahu ta'amu riba jinsu kullin tawahhada riba haram alaydo mais riba yɛrɛ mun ye riba nasayi o bɛ kɛ dumuni na a bɛ kɛ warijɛ la hinɛ fɛn d'e ma n ye dɔrɔmɛ 1 d'i ma k'i k'a sara dɔrɔmɛ 2 ye n'i b'a sara don min n y'a d'i ma juru de la n'i b'a sara don min i b'a sara dɔrɔmɛ 2 a bɛ fɔ o de ma ko riba il faut ma ko riba bon mɔgɔ dɔ bɛ anzanziw sigi ko mobilière anzanziw sigi ni ɲɛ ɲɔgɔnnaw kama u ka baara da yɛrɛ dɔn ni mago gɛlɛn b'i la i bɛ taa wari dɔn o fɛ yen n'u ye miliyɔn 1 d'i ma kalo 1 kɔnɔ n'i b'a sara i b'a sara miliyɔn 1 ani 40,000 wala miliyɔn 1 ani 20,000 bon a fɔ o de ma ko riba nasayi o ye haramu de ye a wari dunni haramalen don bi nasil Qur'an n'a y'a sɔrɔ min t'a dɔn a tigi ka bɔ a kalama haramu don ka fɛn dɔnɔ mɔgɔ dɔnɔ wari la
na atigi basara ko abido fraka wal maka mo dono nyola na basara ka sharti ko na basara abido fraka haram do wari banna sai wari bal fadli an ka fali ka wari ka fem fla fali fewnum begele ko chaanyo wala ko ken ugo ne ken gangoy o fali ni na bu dakende bede bi kelen mais na u chaanyo ne dron wari bade naam la kera haramin ni ayani kira ka di su fana chaman na min ba haram ya wa fugu nyoate don gelo fana ni nyogonci qur'ana fam yani hadise famela adi riba ka haram yalla ni ma min gogo riba daga leno ko fu itali kafirara ma fo ni ma min riba dun wal ma ni riba ke kafirede an go de ni ma min go ko haramute e ala soso akanya marakana ni dunya ala soso ika ala ka nyamara kana doron ikafirera naam hadise chamana na ka ribad no lagos ala ribad duna ya danga mamin kipelembe akonye ula ayu danga we mamin wele ko kana riba pabe sebe ay ne o sebe danga nendo riba mami mana wele ku kana ga shede ko num bina fe nim fe de nyom ma riba sraga ne ekera o shede idangane do o bela jelembe dangali la wa beda makaka dangali na alakra sallallahu alaihi wasallam ay chedo ya bika no joli ko folona o bika kirum ni farai ako jibril ko ni joni akoni ne riba dunai lara don bebbi niki ibe wuli bi sargabe niko ibe wuli bi sargabe ko mina fo kirgire masanto o bi sargabe jogomi zalika ako min jigina ni riba dunawi annahum kadaka riba dunawu qalu ukode innamal bay'u ko fesani fere mithlu riba ko riba nyona de dagalila riba yak tasbih mubalghatan ko be gele ko be tunu ni ala yugo ko magan saguma wa halallahu libay'a ala sani fere daga warrama riba ala riba haramuya faman mu'min ja'ahum maw'izatun ni wajuli nana otigima min rabbihi kabo amaru wantaha na yi fara kabo riba dumma falahuma femba tigiye sababa ni okona wa amruhu korolem amiti maluka ngaga konyi ila Allah ya fala gabo ma ko bi kadala dema waman mami ada no sagana kado riba dumma fa ulaika otigila mo ashabun nari ulle dasma dungewe hum ulo tigidigi khaliduna dume ba dewiye ya to men gono yamhaqullahu riba mo betle ganyininga ko mana we wardo deoma societe do awal ma nyero jera anya waru fara nyonga awari chara ni mam nya wari ndono ni wakil ndono la ni iba sara wakiri andoro metan wala wakili andoro mekebe wal ma porzol do de yande me ka warda ma anga boloma yele mala ngani mi wari ndono wari mana dimi ma ni ba sara igmana iba awa atlanji tanas faraga kadi abin haken da ke bolo ngani ba sara ibin faraga kadi nimberi bade abbe ala ko riba duna min ta channel lara ko min be sarka bi ko mi kirgina masanto lara nimbe bi do kono musalata sila ogmana baranga ngonya min bibbe oye qiradu afa mo ko qiradu jumai nebe million tandema ambe pape sebe ani nyogonche
million tan nya dima ni ndoina ibi baraki ala ni baraki ala ni tono min sorola a tono ambatla o abitla chogodi ay sharata dadola tla chogo mi mana awja aw yere de bibbe ola sisa na asoro tono mi mana soro tono ndlanje ni tay tlanje etay abana wal matlanje sabana ni tay tlanje sabana sarama fla we tay abana wal ma akmana tlanje nana ni tay na ko ni bena la chogo o bibe basu ko to nga o sharti mi ni tono masoro dum abana ni tono soro la afle ni tono masoro abana o to menengo ma mi mbiga da fulo bara na fulo chena o tila ma bula chen ko la dum abana tasara na fulo mana chen a chen ko la atisara o din sharti sita nga bara nywa nuna an dan na ibasara na chene basara wa piri fara fixe le do toro soro la toro ma soro ajare la majela e per la gayina mananga siratola ambe na minga wode biti o sharati jeno o ribadi nam be ne na fulo bla bangela ka foko bange ga na fulo garde koro de ko bange dono ika na fulo la ko ngana ba sara ko la ni mago joral ni tamina ibe ni ibe bange be nindi edo bange ni ma ba fe ka kontu dale bangela misali ala a kontu dale chugo akacha kontu dale chugo do beno ibi ga na fulo blaino iba jira bangela ka foko na fulo inte disia ma wati be ko ni mago be na fulo na bawo chanle terontere ko do bloqué me fana siguro magacha wala donc dobi farode kan ya fam wala dobi farode kan bangi be do farode kan be pourcentage do farode kan sangosa wala kalo misali ala ba mais godu dobe no orge ka do faraga kalo yu sarade hein ado aya ay mi ko da mage ko compte bloqué compte flana ko to épargne ya ibse ga dada voilà donc ebe bangi sarola de terre oui bangi sarola bon donc bi ko na fo compte fly dobe bangi be sara dobe no ebe bangi sara me ga na fo bla bangi la en fle wati mina kany ko sobe mo ga nga hakili to la bari ga saw ga munye bange ale bon amisi ka fale kafsa doni ko kafsa bon ni zon ya do wala wati chene no ko ni bingen galaw ya do ko wadi we ere bol kaso abi gelade abina ni ko chamay ngana bi bangela bange gardle no ale ga na fulo tamandite ko furu minum bolu bolo bon au kana fulo te singa tateno bon anga bara chugo yala hal ni na fulo intarasa au minum nga na fulo beno de sa awa au tabi sarak ya ba bi ko na banga bara nywan nuna ani sharabe awa lanyinu minum ki anfe be fonyo ngo don ko duma do la fonya ire fanga bi bonyo ni nyonje nga mana ke chuko bangi be wari min di
ni warin ta i b'a di fantanw ma dɔnnikɛlaw bɛ kunnafoni min ye sisan o y'o de ye yanni silamɛw yɛrɛ ka fanga sɔrɔ ka bangew jɔ ni intérêt ko t'o la n'i b'a bila yen i t'i sara u t'i sara ni mago jɔra a la i bɛ taa ta wala yanni silamɛw ko fanga sɔrɔ sisan kɔni an bɛ baara kɛ ni bange ninnu de ye ten nɔ n'o ye intérêt min di an bɛ intérêt an t'a dun dɛ an b'a sara waati bari n'i y'a to baarakɛla ninnu bolo o b'a labɔ n'u y'a labɔ mana olu yɛrɛ b'a ta fantanya dun t'olu la naam naam bon sisan nɔ riba sanu warijɛ n'a b'olu falen diyagoya f'u ka kaɲa de i y'a faamu f'u ka kaɲa bon min ye wari minnu ti wari ye nka mɛ bɛnmakanw de y'u kɛ fɛn ye n'an bɛ sanuw kɛ n'a ye n'a bɛ sanu wari nɔ la ni jaka bi wajibiya u la walawla fil fulus at-tanazzuh min gagne min an ga hakili to ka gasi tanga fe min ti be sanu warla an ga no kyale la fam fe min ti be sanu warla an ma ngo ke ale fana la don ngala sallallahu lu ko jagate anga sefa no na misale ala mais ulu ya qaira min da peut-être awa afam yama dafari to jagabal anga sanu nga warnu mana anga warnu nga no sefa no jagabal nga fa mana ke nambu fale misale ala français no euro ni be euro ni sefa fale awere bo fale jogodo ni ndorome gelen o yi ndorome tan ni ngeme o ni wa njoli ke akeme isa keme ta fo watando euro keme vita fo watani flan do ni watan saba oh bon olu basito law ya ode fere lesa wari de marchandise de sa nabiga fere wala wari ye marchandise de nabiga fere bu ko wari nyere jati te wari are jati te wari be magande do wala wala fil fulus tanazzu kayire sonya boma warnu na odi kan ya fam me haramalen te ko mina fusannu wari je haramalen me chugo mi haramalen te o chugo ala aw inshallah nam ya bon awatan sabani keme ani bisi inshallah bismillah yamhaqullahu riba ala be riba barka bola sadaqati be sadaqatu jidi wallahu ni ma famu nyedo inga no ilahara koy ni ibina famu ni jogala de ko kene ga yere jere kono ya ko ye na folo min soro ni riba yi ko ala be kungo bla idala na folo mi tawdila ay baba ni baby dawla iye na folo ba min soro ni riba yi isidan jugu babi do bisingi soro walma bana jugu ba do bisingi soro wice ka ta faun fe walma ga mo suru no soro na folo mbe bi ta ofrakelu na nyona wala ke ga na folo barka be boala ya famu bo salagati ala be barka dola ko jidi ka baraji jidi mana nimbe kama o ka ngi chogodon riba na folo la durome kelen ga na folo ya na durome kelen mi ga na folo ba ta ka bola batka ba barka bola nam wallahu
ala لا يحب كل كفار ala de fisiringali sife أثيم no ye junubu kɛla ba ye إن الذين mɔgɔ minnu آمنوا n'olu limaniyara وعملوا الصالحات n'u ye ɲumanw baara وأقاموا n'u ye الصلاة sali jɔ وآتوا n'u ye الزكاة jaga di لهم أجرهم olu ka sarabu ye عند ربهم o mayoro ولا خوف sirante عليهم u kan ولا هم o makere yazanuna n'u bɛ dimi يا أيها ya mɔgɔw الذين maaw de ko dɔn آمنوا n'olu limaniyara اتقوا الله a ye siran ala ɲɛ وذروا ما a ka juru kɔrɔw to yen nɔ بقي n'o tora aw ni ɲɔgɔn cɛ من الربا kabini riba la kan'olu kani bilen إن كنتم n'aw kɛra مؤمنين jamana jon cɛmaw ye فإن لم تفعلوا n'a m'o baara فآذنوا a y'i ladɔnniya بحرب ni kɛlɛ من الله ka bɔ ala yɔrɔ ورسوله a n'a ka kira وإن تبتم ni a sera dan ma koyi a ko nka a k'a to yen a y'a dabila riba juru kanini a y'a to yen a ko a bɛɛ n'a ma sɔn nka an ka kumakan labato o tuma na a y'a labɛn kɛlɛ b'a ni ɲɔgɔn cɛ n t'aw janfa fiyewu an bɛ ɲɔgɔn na ala y'a ka kɛlɛ fɔ mɔgɔ jamakulu minnu ye riba donnaw b'a la maa min bɛ riba dun ko kɛlɛ bɛ n'ala cɛ ani man aada li waliyan faqad aadantuhu bil harb waliju kɔnbaga waliju tɔɔrɔbaga kɛlɛ bɛ o fana n'ala cɛ nam وإن تبتم n'aw tobira فلكم رؤوس أموالكم a ka nafolokun ye لا تظلمون a tɛ n tɔɲɔ ni jidili ye ولا تظلمون u tɛ aw tɔɲɔ ni nagasili ye fana فإن كان ذو أسرة ni gɛlɛya dunge dɔ sɔrɔla فنذرة makɔnɔnin bɛ إلى ميسرة ka dɔrɔ nɔgɔya ma وأن n'i ka juru ye تصدقوا mɔgɔ la ni gɛlɛya b'a kan i ka makɔnɔ ka taa nɔgɔya ma baraji bɔla dɛ o baraji ka bon ni sadakati ye ni mɔgɔ ye fɛn sadakati don gɛlɛn i bɛ sin ka kari a kɔ i tɛ sigi ka fɛn o makɔnɔ bilen nka n'i ka juru ye mɔgɔ la juru in don e yɛrɛ mako b'a la i bɛ ka makɔnɔni min kɛ juru in dati sera nka tiɲɛ yɛrɛ la a ma se ka sara a kɛra juru in donna aw ni ɲɔgɔn cɛ sanni feere sira kan wala dɔɔnɔni sira fewu walima sira wɛrɛ fewu a ko ne y'a ta ni hakilila min ye o ma ɲɛ a bolo o kumana a juru ma se ka sara i k'a makɔnɔ n'i y'a makɔnɔ i k'a dɔn k'a fɔ ko o fisɔn tɛ ka bɔ dɛ naam وأن تصدقوا makɔnɔni de ɲininen don nka n'aw ye sarakati di خيرا o de ka fisa لكم ka aw ye إن كنتم n'aw kɛra تعلمون n'a b'a dɔn farida ka fisa ni nafila ye nka fɛn damadɔ bɛ yen nɔ olu nafila ka fisa ni wajibi ye alifardu afdalu ma ata muta'abbidun hatta walaw qad ja'a minhu bi'akthara illa at-tatahhuru qabla waqtin wa ibtida'un bis-salami kadhaka ibra al-musri farida ka fisa ni nafila ye ko hali n'a y'a sɔrɔ nafila in ka ca fo ka senuya ka kɔn waati ye waati dɔnnen ko de senuya bɛ wajibiya nka ka senuya ka sigi ka waati kɔnɔ o ka fisa o ye ka salamu segin o de ye wajibi ye ka k'a fɔlɔ ka mɔgɔw fo o ka fisa o ye ka hakumana i ka juru bɛ maa min na ni gɛlɛya b'a kan k'a makɔnɔ o de ɲininen don wajibiya sira kan nka i ka sin k'a fɔ k'i jɛna juru in kɔ o de ka fisa ye nam واتقوا يوما a ye siran a y'a yɛrɛ tanga don ye ترجعون n'o bɛ aw segin o don in na ilallah ka da ala ma ye kiyama don de ثم ka segin توفى كل o نفس bɛ ni bɛɛ lajɛlen dafa ما fɛn bɛɛ lajɛlen baraji la كسبت n'a ye o baara وهم ala nintigiw لا o يظلمون t'o dɔɲɔ يا أيها nin de ye kuranna aya laban ye ala le itlaq
jibril ya la kira nyamara sallama ko ka abla ala rasmiyatin wa 80 ayan kemefla ani bi segin kuna mana bagara astoye ayan worode nam ni ayan ni morala akaza ayan durubina mana ni yerde ayan worona nyego nam ni jigine ni kiraga faduli ce damado wala tle damado bismillah ya amu alladhina maude godon amanu ne olo liman yara na nyogon juru nyogonya bidainin ni juruye ila ajalin kata sanga doma musamman ni otofole do faktubu aya sebe wala yaktubu katibun sebeninge laga sebeninge bainakum aw ni nyogonje bil adli nit lenyaye wala ya katibun sebeninge la kanaba an yaktuba aka sebe wala yaktubu aka sekiji ka sebe kama komina bochomi allamahu Allah ni ala ale kalan kasara ale masarade alama wal yumil alladhi ma de ka juru nyefo alayhi alhaqu ni juru bo tigi kana wala yattaqillah gasra alanye rabbahu alaminya daba ma ya fotola ولا وصيان kana foi na wasi منه kaminala فإن كان ni wala ndai kadi amma fil muamalat التجارية والتبادل التبادل الأموال ni wala ndai ka dambela jele mo ni awa fere bawnu ñogonce donone bawnu ñogonce awa juru ñogonya bawnu ñogonce aka sebe wala aka sebe ko de ñinne do nga bi sebe coko jumene la abi sebe ni misali ala mogo saba jede jurube emin gana ani min ga jurube ikana ani min bina sebe wala jurube emin gana masalan ni bina juruta nimbolo katabolo ale manga fode ka foko nyeni inde juru do ala nyeni inde juru la mina inde do ala mina inde do ala ale to afo emi mina juruta ede ba fo mina inde tabolo emi nyeni inde tabolo nyeni inde tabolo nyeni inde tabolo oku nyemi ale mi mina juru do ela na ale afo sebeni gelaye emi mina juruta emi maloya ki mangu sabu bisra ina ce kanana can hal na yin galon tike ina ce kanana can bari alle daga hake bi ela ibi alle daga hake bi na do ela na alle de kera afo baye dron abi go na bo ye digun si ema bari su ebi sira su so likoro bon jiru bi na do emi ngana de sebeni kila be abolo joni bike ede ba nyefo a karsa min be ani nyonje be min mira don nyonje o ni ani ni de ko mana sebeni kala bi soro ga sebe nam yemulalu o e ka nyefo ka juru nyefo waaw nam wa in kana allazi ni mo kera alayhi alhaq ne hage bo tigila mo kanna fihan nalmai aw da'ifan wala lafulenye wala yastati'u wala tise an yumilla huwa ale ere ka juru nyefo sebeni gelaye wal yumlil waliyuhu ale ga wali ka juru ko nyefo sebeni gelanye bil adli nga ga funi tlenya de wastafidu shahidaini shahidaini ay shede fla ayo o shede ya rijalikum kamina ga ceula fa illam yakuna akokum o islamaude ako rijalu o cewde balighu nam fa illam yakuna ni shede flamake rajulaini
cɛ fila ye ورجل nafolo ko la cɛ kelen bɛ wasa وامرأتان ani muso fila ممن seedo bɛ kɛ kabini mɔgɔw de la ترضون aw bɛ jɛn minnu ma من الشهداء kabini seedo la aw di jɛn ni maa si ka sariya n'a ka diinɛ dunkew tɛ أن تضل إحداهما a nafa y'a dɔw la o dɔw bɛ se ka fili تذكر إحداهما الأخرى dɔw in bɛ dɔ in hakili jigin ولا يأبى الشهداء seedow kana ban إذا ما tuma min دعوا n'i y'u wele ولا تساموا n'a bɛna bɛnkan dilan aw ni ɲɔgɔn cɛ karisa ne bɛ n'i sara kalo la i bɛ n sara kalo la joli n b'i sara kalo la 50,000 ayiwa baasi t'a la aw bɛnna o kan o kɔfɛ awa karisa ne ka sarako bɛ cogo di an yɛrɛ ye mun fɔ sarako la 12,000 de ko wa ne hakili la n ko 10,000 de ayi de an ye 12,000 de fɔ o b'a yira n'a y'a ye aw ye ɲɔgɔn sɔsɔ nin yɔrɔ la baara min kan ka kɛ daminɛ la an b'o de kɛ o n'a kun y'o kɛ ɲɔgɔn sɔsɔ kun tɛna y'a la o a sɛbɛnnen tɛ e bolo a sɛbɛnnen tɛ ne bolo kumakan talen tɛ foyi tɛ fo ka kuma fɔ ka wuli ni ɲɔgɔn sɔsɔ yɛrɛ a la a ka gɛlɛn dɛ waati ɲɛnabɔ yɛrɛ awɔ donc suguya la i b'a sɛbɛn de awɔ an bɛnna nin de kan naam ولا تساموا a kana nɛgɛ bɔ أن تكتبوا a ka sɛbɛn a kana nɛgɛ bɔ sɛbɛn ni nɛgɛ kana bɔ a la koyi صغيرة an jininini أو كبيرا wala camanba إلى أجله ka tora a dati fɔlen ma ذلكم a ka o sɛbɛnniw أقسط o de tilennen dɔ عند الله ala yɔrɔ وأقوم o de fana tilennen sabatilen don لشهادة seedeya dili ye وعدنا n'i bɛna seedeya di ni papiye b'i bolo صغيرا a bɛ baara nɔgɔya i bolo sɛgɛrɛ tɛ y'a dɔgɔmani ye a kɛra dɔgɔmani ye a kɛra caman ye wala a kɛra dɔgɔmani a bɛ kelen a k'a bɛ sɛbɛn zinini naam وعدنا ale de ka surun ألا ترتابوا a kana na siga de إلا أن تكون تجارة fo ni jago de sɔrɔla حاضرة n'o adarilen don تديرونها nin kana ninnu ye taamu de kana ye fila ye kana dɔ ye nakisa ye o mago bɛ tɔgɔ fila la a ye simu ani a kabaru nka ni mago t'o la naam تديرونها ni mago bɛ fayilu dɔrɔn de la naam tudiruna n'a b'o ta kan segin بينكم aw ni ɲɔgɔn cɛ فليس جناح junubu tɛ عليكم aw kan ألا a تكتبوها sɛbɛnbaliya la وأشهدوا nka a ye seede bɔ إذا تبايعتم n'a ye ɲɔgɔn feere ɲɔgɔnya ولا يدار كاتب sabu o bɛ fɔ ɲɔgɔn nɔgɔya n bɛ jagokɛlaw fɔ nin yɔrɔ la u y'u jɔyɔrɔw fa papiye dalen bɔ u bolo ko kumana ma dɔ fa irisi de nɔ sanni feerekɛla ninnu irisi tɛ u bɛ irisi de d'i ma awɔ u bɛ irisi min d'i ma a ka ɲi bari ka sababu kɛ irisi in kun ye de sɛbɛnni min b'olu bolo u ka k'a ye ba la o sɛbɛnni de filɛ e fana bolo i y'a faamu hali ni a y'a sɔrɔ a dɔw la u tɛ e bila i ka siɲɛ wala n'o tɛ normalement a lasili de min ye a bɛ de b'a siɲɛ wala ni seede farala o kɔ ka ɲi bon ni an y'a la kɛ ni irisi ni bɛ sɛbɛn ka fɛn ka d'i ma ne a yer'i bolo hali n'a y'a sɔrɔ ni e fatura sa ni irisi bɛ yen a ka cɛntabaw b'a ta ka taa ka fɔ ni y'a sarala i bɛ n'a bɛ sara a bɛ dɔn wala a bɛ kɛ ni nɔgɔya quoi o de kosɔn ka fɔ n ka mɔgɔ fatura ka ban ko a banna fɛn min ɲagamilen b'a ni mɔgɔw cɛ e ma jɛ k'olu ɲɛnabɔ e ma kɛ dugawuden ye dɛ dugawuden tɛ sɔn ma naam ولا يدار كاتب u kana sɛbɛnnikɛla tɔɔrɔ ɲɔgɔnya ولا شهيد wala seede إن a تفعلوا dara
ما هو المضاربة هنا؟ نعم كما هي نعم وأشهد ذات بآياته هكذا ولا يضار كاتب نعم ولا صهيد قدره المفسر إشارة إلى أن يدار اسم فاعل وكاتب فاعل وأصله يضارر فلا ناهية يدار مجزوم بالسكون مقدر على آخره منع من ظهور استعال أو منع من ظهور استعال المحلي بحركة الإدغام ولا مبني على المجهول نائب فاعل فانت معلوم دو ولا يضار كاتب سبنين كلام كنا توروليك ولا شهيد شهيد فنا كنا هكي تيجي تورو سبنين كلا أني شهيد جدوه مؤمن كنا أكنو تورو ka a yɛlɛma walima ka ban shari'a dili ma wala sɛbɛnni ma yudara in a bɛ se ka kɛ hakɛtigi kana olu fana tɔɔrɔ hakɛtigi yudara in bɛ se ka facari komi fɔlɔ la ne y'a facari cogo min hakɛtigi fana kana olu tɔɔrɔ أقول يدارا تفسير القرطبي عليك أقول يدارا من فلنه كو فشرچو سببالا أو فشرچو فلو لا يكتب الكاتب ما لم يمل عليه لا يكتب الكاتب سبني كلا كنا فين سبي ما لم يمل عليه وما فهم فيه ولا يزيد الشاهد abin yi jo eta foyala min foriye ko sebeko ya fama a foriye chomi iba sebentendi halni ayasoro ebe fengare doana ya fam ngani o mafuye min foriye I danye ka sangunyi ngade nu saydu ko dalaka nga dron ibo de sebe kele ولا يزيد الشاهد في شهادته شير باكنا جيدي لك اكا شريالا ولا ينقص منها اكنا نغسل لك ولا يدار يمول مجهولي كاتب والنائب فاعل او نعم الثاني اكا فتو فلانا روي عن ابن عباس يا الله قالك ابن عباس ما ومجاهد اني مجاهد ما وعطاء اني عطاء ما أن المعنى كفو يدار منا لا يمنع الكاتب سبنيجلا كنا بالي أن يكتب كسبنيجي ولا الشاهد شيء كنا با أن يشهد كشهادتي ولا يدار مبني للفاعل ثم كاتب يفعل دي نعم الثالث سبنا وقال مجاهد نعم قال مجاهد والضحاك وطاووس والسدي نعم وروي عن ابن عباس معنى الآية ولا يضار كاتب ولا شهيد أقوى معنى ولا يضار كاتب ولا شهيد بأن يدع الشاهد إلى الشهادة ko oga shede wele ka dora ka shede adilima min geri nyena awana na odlali odon anya wele ki esigi mina ka ko min gaw nyena ka oge shede o bi amino de nyana bo amba nyina o fiya gana enne bulo ma de glendo atande ne bulo ne la felente e bi la fe wa tujumai andi la fe kuma don ya famo ja e ko nindo de kala adimine mbo de la ata fe ka da du ko kola bile ko kana so mande nam wal katibu ila al katibi nam
kana bangana aka seben fema وهما مشغولان ako nam wo maufla مشغولان mas'ul de nyingaledo مشغولان usula ledo فإذا اعتذر no la dura yusuru بعذر فإذا اعتذر aha بعذرهما nuka ni ukala durai nam حرج ka فإذا اعتذر بعذرهما نعم. حرج nam kurqo فإذا اعتذر بعذرهما aha aya حرج aha وآذاهما aha وقال خالفتما aha أمر الله nam ونحوها nam هذا من القول فيضاء hakaza newe la duradi ka fo ka udegunen do ka bangadi donc abiko na foye ko juke quoi fu ka di no masika na kene gaire ka mochi kata sharia useben ka fengo quoi mais kana banga shidati nam bismillah ولا يضار كاتب sebeni gela gana toro lige ولا شهيد wala shede وإن تفعلوا na yo toro imbara فإنه gado gafo فسوق e boli de ka batuma بكم na niawe واتقوا الله aisran alani ويعلمكم الله ala biya wala dunya والله ala عليم don gelado بكل شيء ifembela jelinye وإن ko كنتم anga sran alani ko ala ba ala dunya nan sran alani ala bi famé dama o de ko son ni mami goko hakilja sababu hakilja sabu foyde minga geleni ala nisranye nisrana alanye ala bi hakili dali abe famé dima doni na falen abo dima ka bara no ye ni ka dontay foyto di mo mani ala nisranye te nam o de ko salmu shafiqo شكوت إلى وكيء سوء حفظي فأرشدني إلى ترك المعاصي وعلمني بأن العلم نور ونور الله لا يهدى لعاصي ko ale ajira wakiula kafu ale ka famye ka dogo wakiu ko aya ale bila sara ko ale kala kusa toyi kale la dunya ko ika don ka ko doni noro de ala dunga noro ti di kutalibam nam bismillah إن كنتم nam na ugera على سفر ta masra de kan ولم تجدوا كاتبا juru awdunye nyogon juru nyogonya tamaina ama sebeni gera soro فرهان ukmana turumada مقبودة noy minalifenye ango mima ko garanti nga fembi nga juru bila ifana ka garanti be mbolo ni nga juru sara mi ka garanti dimo sebeni jama ya rasulullah nam فإن آمن بعضكم badan nawdo daradola فليؤدي الذي ukmana maka dilike يؤتمنه o tumina no daro tigila أمانته gaddana yala وليتق الله aga siralanye ربه alaminya amai ولا تكتموا الشهادة agana sharia dogo ومن momi يكتمها no sharia ndogo فإنه igado gafo sharia dogo ba آثم قلبه adusukunye junub surobadi والله barika sabiga dusukunga bara de dogoli ne dusukunye ne ngunda bla da bi kuma nam ala حليم ala don gela de بما ni fenye تعملون na bo bara لله ما fembe be alaye في السماوات fembe be sangolola وما ani fen في الأرض no be duguma kolola وإن تبدوا ما
na ye fɛn banga في أنفسكم min b'aw kɔnɔ أو تخفوه wala n'a y'a dogo يحاسبكم الله ala bɛ aw kɔlɔsi ni ɲɔgɔn na bihi n'a ye ويغفر ala bɛ yafa لمن mɔgɔ ma يشاء n'a ye yafa kanu tigilamɔgɔ ye ويعذب من ala bɛ mɔgɔ lazaba يشاء n'a y'o kanu ni lazaba ye والله ala قدير seba do على كل شيء fɛn bɛɛ lajɛlen kan آمن الرسول kira tiɲɛtigɛra بما ni fɛn ye أنزل n'u y'o jigin إليه kana kira ma من ربه ka bɔ an ma yɔrɔ والمؤمنون ko amana rasulu ala kira dara a yeri ka kira la ka da ala ka alaya la ya faamu limana ba fɔlɔ o ye kira yɛrɛ de sallallahu alaihi wasallam amana rasulu rawa muslimun ani abi mas'ud naam ako ko ala kira ko sallam من قرأ هاتين الآيتين ni ma min ni aya flying galan آخر سورة البقرة ba'da sura labana كفتاه ko ubibo عن قيام الليل ubibo ka bo su jolima كما روي عن ابن عمر ani femi ni yo lagal ka ibn marama قال سمعت رسول الله صلى الله عليه akonne ame ala kira la sallallahu alaihi wasallam وسلم يقول أنزل الله على آيتين منكم ako ala ye ayam fla jigne ma kamina arjana tan dungona ختم بهما سورة البقرة e balan suran da fa nu fla من قرأهما بعد العشاء ni ma مرتين min yo ufla kala بعد العشاء safo ko fe مرتين se fla de مرتين se fla أجزأتاه ku ba bo عن قيام الليل ka bo su jolima آمن الرسول amana rasul إلى آخر سورة kadoro sura labama وقيل كفتاه من شر الشيطان dogo ay ku ba wasa ka bo shetani ka jugere ولا يكون عليه سلطان daluti ke shetani atigla moka إنما ختم السورة بهاتين الآيتين kuye sura inda fani ne ya flanye de لأنها بينت فرض الصلاة bari ga sabge aye sali ka farda ya yo banga والزكاة ani jaga والصوم ani sun والحج ani hiju والطلاق ani blali والإيلاء ani kalola kalili والحيد ani haida والجهاد ani jihadu قصص الأنبياء annabi yon ga qisaw تناسب nam تناسب عن akuma na bunyora عن ذكر تصديق النبي uka ala kira ka centigali uko jigi والمؤمنين ani limana jonga centigali بجميع ذلك no bela jele المؤمنون ni limana jong فاشترك رسول الله صلى الله عليه وسلم والمؤمنون nam في أصل الإيمان nam akwala kira ajiyoyara nam لكن limana jona fiasi limana damna la افتراقا من جهة أخرى nam هو أن إيمان رسول الله من قبيل nam حق ala kira ka limana misalado ya mana jabir ibn abdullah la ala ma jana gaba ma ago yahu ngono doni ago yahuda do kumbe madina ko kumbe ale dono abe yiri dende ale ma yani ka tigeli kumasi ndamaro den abo dale ma yani ka tigeli kumasi bon dugolo do kumbe jabir bolo no ya kan nagoy abe ruma sirala awo ako ikado ga fo ala ke sando do jiri manye yahudi nana nema ndamaro tige kuma fe tienre la ne ga ndamare masika ga fen sarabo ne anyina fe nga ka makono sangure mbasara yahudi ke maso ne nana ga no nyofa ala kira sallallahu alaihi wasallam ala kira ko aga jamama ay wuli angata jabir deme ka nyini yahuda jefi aga sangure kono ayi kiyafam walma kibara sira ala kira madi kibara sile ala kira ma ala kira ka sahabo kun gadi ayi ni min gundo na program la dron akume wuli ka joko iye ka kya yeri kun gangoye ko fana be ma no fe jama fari funu ko ni koy usro ika ki ga koy ako unana lema alega ndamare sinzana
ala kira sallallahu alaihi wasallam abe yahudiya ke kuma nyonya wala so yahudiya ke nana kana daga signe dara yahudiya ko go akwa abul qasim qasim fa akumbe ala kira wele odela nda makono de to min ala kira ya sallallahu alaihi wasallam amma so magunima ala kira yalala ndamare sinza ngono ko fa nana kana yahudiya ke kuma nyonya amma so ne nana ni ndamare kenen donye ko o sigi kira nye kurla sallam ala kira dumuni ki kamnola kasina ko yala ika sobe mi bugumi mi buro yana bimi ne o yoro fai atara kati da okonana ko nga fendo fenza ko ne fendo fenza ko adona ida asinora akununi ne nanama nin damare bolo fakile adumunu ke kamina la kasanga ko wulla ay yahudiya ke kuma yogonya ko yahudiya ke ka alaje ka ne makono sangore yahudiya ke maso ala kira sallallahu alaihi wasallam anani jon damare chema ko jabiru damare ika atige ika damaro tige ala kira ijo ubiga atige ga ton ya fam o kele ago yahudiya ke ma niga ndamaro mina ala in damarin barka ayaw da kika juru bela jile sara ka to bato o yoro la ala kira ko ashhadu anni rasulullah akwai nabi shiriya ga fanne ala ka kira de Allah shahada Allah ana wallahi na'am niye amin rasul wani kira dara aka kira la ukun ga cha kira ka kuma la kusube tuma dolo na niso jara abisinga yere ka dana fu na kiraye nam amana rasul kira liman yara bima ni fenye unzila niyo jigi kana kirama rabbihi kaba mayro wal mu'minuna limana jon liman yara noye kullun o kelengena na bela jele ama ubeli manera billahi ni alai wa malaikatihi anaga malikawe wa kutubihi anaga kitabuye wa rusulihi anaga kirawe la nufarriqu ko kwandi faralige bayna ahadin ma gelen sije min rusulihi kamina ga kirawla wa qalu ko kura sami'na anyame wa ata'na anyabatu ghufranaka ami delika ya fala rabbana ya amma wa ilaykal masir labanyoro bi gadaide ma la yukallifu Allahu nafsan ala tinni garaba illa wus'aha ko aseko de la laha ma sembe niye kasabati nayo wa bara alayha ma sembaga iktasabati nayo ke kamni jugumana rabbana ya amma la tu'akhizna igana umina in nasina manjina na gaminge aw akhtana wala nan filla gaminge rabbana ya amma wala ta'mil isran kana junubu girin doni alaina anga kama komi na fuchomi amaltahu ni ya doni ala allazina oga min qawlina ha minun konanye rabbana ni do ga fili ku noro ku mayoro tiga bola ko ligun dani ngwe no wagi ala kira mando ko fambe la jelefe nam rabbana ya amma wala ta'milna igana undoni nyonya ma fenna la taqata mi sede lana anye bi noy wa'fu femi sedai kano bilanga de amfana mba ina ala fe jarabo nangal limanati se ka supporter ala kano jarabu modelu bilanga jarabu dobe na isro itisa korone abiga limanya yo yawa ala kangi so jarabu so ma jinu dobe ajunubu ko loga giri ala kangi so junubu no nam wa'fu ega yafa anna dabamma waghfir ika sutralige lana anyale halaka na ega bela kafuko ala ni nyafa nam warhamna ikan hina anta ede maulana anga kotigiye wansurna andeme ala alqawmi oga alkafirin kafiruye suratu al-imran Fole. madaniyya wa ayatuha mi'ata nin fole ni ala kira kunye min fo ala ba ko faltu ndeli nsona ndeli
ye bunya badi ni ala di alakira mando ma sallallahu alaihi wasallam bari ka sabuge mandon ummatun muzinibatun wa rabbun ghafur mandon ye junubu gelawi ala ya fa masai ko tike a chokola mais Allah tabaraka wa taala ne garanti de na di kiramanto ma ne basigi de na di kiramanto ma de ka surga kuma labas sura laban chubala naam